Et sur la transition, deux points. Cette transition nous a habitués à dire ce qu'elle ne fait pas et à faire ce qu'elle ne dit pas. Et toi, est-ce que Jajorobe Kalano will bring in Walla Bamananga and Nufa? But Walla Nefa, Haji Bagari Atafa. Isaka Ujimiko, Aga for a French Fagaka. Koni for a French Fagai, Kakebeka and Digamina. Avec fait fois temike anabe feke amamifo uyandige udela bali tribinde afo no folunde atomolu ko kilingili awjimi ba do fa ni to do nyama do do e parti ACRT isa kawjim ako siena mena ubale mununu farni mugula de transition ba do kalebe ya fa ni malien pefe ale to filla ko gabdi di kamale min tu ye transition ko horoma dum ba pele ye ako ko wati de sera ale ki dlo tie terrain na sa tie terrain mi megata aywa po tie nya fam ko wati sera ale ki dlo la sa ko koro ejme anga sigi kala fli sharia ma no retour à leur constitution normale kala fli jele on fait beje fanga kono awo yoro bololon sera do de awele ka borokeni ayi ka ujima e furabo wuro nyema akli silemba ako kale conflit la de o de tale platransion ko worba dun e to filla de adacha manjela ka ujim a horondala ko pale bi yafanyi ni malien befe be ka yafa ale ka ujima de le to filla de se ben fasiri ba ko woni ka ujima ni kuma me ko transition mo ale mi beto ko lu sangorota so ko transition mo ku yandige mina de ube fefo uteminge ube fenke utemifu kani kuma indi koro kadunda akadu ko ale ba yere fobi kadaga wati nana chiedi alema ko ni sigi ka laje malibe gilami ngoro ni transition na be ameka gilami lateme ayi nendo adowla de ako doye jena mini to meka nyangili bahu mi tugo anga duga fa soroli gilale be chugo mi bi kala fulu desembe ka ke ko na nywana chama ko gilale transition inga ayiwa ko ale bulu anga ko bede anga sigi kala fulu sharia ma retour à leur constitutionnel ako bi ale kaka ale parti nyemadi aka ki to ajoro la o pala ka sigini kala fulu sharia ma ko koroma du bunya be kono ani uyemi mbo da o ka time no transition ayiwa Kaujimi ko ale bulu ka yafanyi ni malion fe bawada ko te o te yere majigiyo o de kaka sabu ale to fillade ale chi ma bi yafa de nyini folo onga isa kaujimi ko kale dale mala tigi fanga furaje fangai ku tsega bara yira mala ku yo kede ko ngo pela anga ku temesira kele ni fe u kaseka kalafli nuge ka be awati amu deme o def premanjay ale ga fasiri do bali tribune wono daga yabu ma go abduga yele tunga yele woro la go fagani na ko ni alla mu debe dore la kala fika seka ale ga ni yoro to wala no daga le tibasi wele ko l'imperturbable c'est pour te assumer avec un candidat présidentiel. J'ai donc changé. Oju. Buna ramaden ne mi le mati selegu melegu. Bon, ya mi ne ba politiquement. Abinala inda madi ga parti lantala. Est-ce que di ga parti reongero. Iyon wele di be namble ga barala apa woru fo. Ka bay be datu vendredi minuit itorome turu nono de torome turu pasinga be do ke ga gaire parce que ne de ga campagne. C'est dala. Ba chamana. C'est ga so ni ga campagne be passer. C'est dala. Ala o garziga sabu ni be bara nyedo ga di be dugudo siga so kalasira aba ante siga so gaire gambe doni ala ka jigi sebe don to duguti blo na ayi siga tala ipamu na drive bi dinga ko abana bishimila be go amena gligi kuma jabate ko me mal dalga plus de ga quoi ko le tenalo ma de ko yoro min kadi ko tay o de dodo jela tiga o de ne de o do de Abema akakala rore fami gadi angata bege mashina lo mai yene kalamanguna kalama kilimpi to kalama bege ambega ngunda mune kade to kalama ge ne sirabla katabi nyenyen si mwaza nduguwa diga nyini galiga bege ngo ambega ngunda mune kan transition sema mauchewa 2 points vers une reprise des combats
o ya nanzara kan ko ale benga wala la bamanangana ne benga se bajalo ka fame ka hotel be baraje bawada ni yoro kala ni era madi kambe kan kunda minga o de amena kele di damina ni mamurutile koro okay be o de era kuma tugunde ayo l'informateur gafe de afo wala bawada kambe wati mine go bi sukun kami ne do fan fla be fe ko makanga joro yali kalafili yere na ke ni ko ife wa ini ngaligele ayo wala ko jigiya misale do ni ko la sare ka fo kani mamurutile ngoro munu be ku ka yere ma hore anyini bawada ka ko be na takku no man dafe ko o jigi misaya bo la de wa mawjoro ledu mu ci kana na wuli kurai tuguna nuce ko sabu mamurutile ngoro yo faridali damine est-ce que chodi yu ka surashu jabala sigi no eta majoru guruma kono o bito ka mobulu taka munumunu so do de chauffeur munumunu ye te patrouille wa ayo namu bon surashu bo kay munu la ko donente mali gouvernement refe est-ce que akuma ma fo mali gouvernement ye ni gouvernement ma be oka bo onyo na sharia soso mi nube ko bolodani no e patrouille na nyo na uyi ani ka ko ke gouvernement mala donné ya ko mununa ko ba ira ka fo azawadi mawu no e coordination bu mandi la zawat sima o kube ki uyere bla siraka sirami na beta kunche fologola de est-ce que ta kunche fologo padi wati mi ni mawji la misale do ka fogo sigira fo kidal go kuma na ko labat na mawonya ko ma bejoro ledu est-ce que chero dunde la ka boka kuma fo andama fama kuma ayi abe sente lo Amadou Albert Maiga membre du CNT ya fam no de wasabulu e fanga fraje fanga adela ga fo kanga sorasu ne gulubasiri tabawi ko ala time ku bena mugu chika kidali mene ni mugu ni kisere kidali mi na be sema de ga buluka est-ce que kanta kisi la guerre ma de anda ma fama kuma ayo ola wati mina ku ye rebellier yoro welila namba flani tanduru ela Ibrahim Bogar Keta ala ga inala ale ga kilela wa national ya famu usigira tabalega ka kuma ka foka be ka buluno blake ben kan sebena ko kele bana ke jamana jume Algérie foka ben kan seben ka Algérie faro ka accord de paix Algérie est-ce que aywa boja antorola unana murutili dame ado werebe olu tege dileme jadi mawo mamuni ne Al-Qaeda be nyamulu de Allah okay yoro kun farla jekulu werede kan folo nutala ko lu jafa emenela ibo korodo ayentodo mouvement national de libération de l'Azawad ya famo fene kera folo bay ko ke muguci bawu yere ni nyanche abekaye gawi o kadra konna la Algérie jamana kuntigi yere ale mamurutile ngoro nunga nyema bado bisbila ngo de tefa le 26 février tebene est-ce que aywa o du ya soro nyugu ni nyaga be ka wulu na nchere Algérie jamana kuntigi yere o kanyema bado bisbila est-ce que e dogo ni ya doro na mai ya fam est-ce que pokona antara ni chugala kalafli ko yala bina bowa yala bina ke ka be adoma wa yini galigele ko ale na soro mu ci ma wula nu ce folo ko ayi ko me bejo mbi cegi ka bati sakin ayo kadaka u fora nyango ko mununa ashima nyana bo folo eche angodi no e mali transition gouvernement ku kam marfabla u maso kam marfabla est-ce que ayo bo ode kembe ka transition nyema utoro dolu keleme ka o nyangili bulugoni shi Algérie rema wale Algérie te ki joro mina fani ko est-ce que o kalafili wati dumbe ga surunya ko yala o na bo asira fe wa ni ngali galen yira munum pesa ka fogo kalafili nyana mabena kesi da kerefe kalafili no election local yi abe ma joro kumbo ko ngata bashe chama ya ira ka fogo gouvernement ere joro ledu angana tenengu angana terete gliseli angana terete ka do kalafili boli ama o kadara konna aywa kusabu watu diledu o kalafili jekulu sigledu jamana kono me yalaw olu bise ka o bare beke jamana fa bewa ni ngali gele a bara yere kuluba geleya doye togo munun be kalafili sebe ko sanuya ko bise ka ke sigida be la wa gele bon no ko nundu tora ka sumaya a fora ko furuba kalafili no referendum ibaro bolo dale be tanya ayi seru nuru ka korane kala duse je
ale ta tɛ le 18 le 19 mars normalement Non. référendum ka kan ka kɛ o de la est-ce que o kuma kalafili tɔw bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ sa fo ka taa se jamana kuntigi kalafili ma 2024 bon ni yira ninnu n'olu tora ka fanga sɔrɔ an tor'o la fo février kalo tile 24 an ka ministre min cɛsirilen don bɛn ni keleya la o tɛ colonel major Ismaël Ouaga ne bɛnkɛ n ba balimakɛ kelen tɛ ale nana lettre ci Algérie ministre min bɛ Algérie ni jamana wɛrɛ cɛsirila yɔrɔ Ramtan Lamarama bon k'a yira k'a fɔ sema maaw bɛ ka sariya sɔsɔ n'o ye bɛnkan in sariyaw ye o kuma Algérie ka kuma u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ ko sabu n'olu tor'o sira kan an segin ni kalafili sariya la a bɛ gɛlɛya dɛ est-ce que hakilina ɲuman ye min ye o de ye situation min bɛ yen bi kalafili belebelew kan ka labɛn kalafili ninnu dun musaka ko de b'a la koyi nafolo k'a jibi la yɛrɛ de b'a la ayiwa ko n'a fɔra ko k'o nafolo cɛ k'o fili kalafili la o bɛ taa kɛ yɔrɔ minnu na a tɛna se ka kɛ yen baara b'a la sɛbɛn fasiriba ko ale hakilina ye min ye min tun ka di ale ye o de ye komi kalafiliw ka ca a la kumaba min ka teli nafa bɛ min na an k'a daminɛ o la o jumɛn kalafili minnu nafa ka bon an k'a daminɛ o la minnu bɛ se ka jamanaden caman lasɔrɔ bɛn ni keleya ni basigi kɔnɔ an k'a labɛn o la ko yala o de man ɲi wa ayiwa ɲininkali gɛlɛn kɔnɔ tɛ ka sigida kalafiliw kɛ n'o ye élection locale ye k'a ka ɲi ko mais est ce que o bɛna se ka kɛ sigida bɛɛ la ka d'a kan hali Kidali tɔrɔ ninnu jɔlen bɛ jɔsen min ko yala an ka se ka kɛ wa ayiwa Fani b'a fɔ filani dɛ ale bɛ faransi ale tɛ journaliste Fani ale de y'a fasiri bisimila a faamuna bɛn an bɛ taa ɲɛfɛ kojugu Mali ye décision jumɛn ta e ka bɛ la décision courageuse de Bamako wa Bamada ko Mali ye décision min ta timinandiya décision belebele de koyi a barila diɲɛ bɛɛ de la le challenger de y'a fɔ challenger bon nin kɔni kɛra ko bannen ka ban sa o faransi tɛna da don an kun kan k'o kuma la tuguni diɲɛlamini tɔ b'a la o banna an ka farancɛ fanga ɲɛmaw u y'o pataki de ci ONU ma araba kalo in tile fɔlɔ o kun tɛ araba tɛmɛnen ye wa a tɔgɔ kun tɛ bi yan lettre taara ci Pedro Comissário Alfonso de ma bon ni ale ye Mozambicain ale de bɛ conseil de sécurité la Mozambique ambassadeur don ONU na ye lettre bɛ di ale de ma ale de b'a lase sanfɛ ko faransi min tun y'an kuma da nin ye hali n'an bɛ ɲangi o an tɛ ɲangi o bɛɛ tun bɛ tɛmɛ faransi de fɛ an ye lettre de ci Comissário Pedro Comissário Alfonso ma k'a k'a lase ONU ɲɛmaaba ma conseil de sécurité la ko faransi t'anw kungo fɔ tuguni ONU na o banna tubabukan nɔgɔman yɛrɛ la dɛ Mali yɛrɛ de t'a fɛ faransi da de ka don anw kunko sɛbɛnni na tuguni Nations Unies na i y'a faamu n ye nin faamu kojugu ayiwa lettre in kɔnɔ i tɔ ma ministre des affaires étrangères coopération internationale Ablaye Diop a ye hakili lajigin kɛ ko faransi de tun b'an ka kuma bɛɛ fɔ an kunko kuma fɛn fɛn bɛ Mali kan faransi de tun b'o bɛɛ fɔ conseil de sécurité la ko hali ka hakilinaw ta Mamada ɲangiliw jaabiliw hali MINUSMA kow faransi de b'i da don nin bɛɛ la Mali da t'a la dɛ faransi de bɛ kuma a nɔ la ko k'a gɛlɛya yɔrɔ kɛra mun ye i k'a dɔn o MINUSMA kelen min filɛ nin k'an sigalen don hali olu yɛrɛ la Bamakɔ ye dɛ awɔ sabu an sigalen don n'u ni faransi tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo n'u tɛ ka baara kɛ ni faransi ye ji jukɔrɔ walasa ka Mali bawuli ko ka d'a kan hali ni ye MINUSMA ta k'a lajɛ Bamada a faama belebele tila bɛɛ ye faransi ka de nationalité faransi walasa ka faransi ka jeu kɛ ko yala k'o sugu ye dabɔ kamaw ye wa walima bɛnsemaw don wa ɲininkali gɛlɛn walasa i ka se ka Mali ka nin décision in faamu ko ɲɛfɔcogo b'a la dɛ awɔ o ye ɲɛfɔcogo jumɛn ka d'a kan faransi mɛnna an kan de sa u mɛnna an kan bon n'a ma ɲa ni faransi fɔra ɲɔgɔn kɔ i ni maa min fɔlen de ɲɔgɔn kɔ wala n'i kungo dir'o ma o fɛn tununnen bɛɛ bɛ ye o bɛɛ tɛ ye dɛ o la kuma o kuma tun bɛ kɛ Mali ka Nations Unies na a tɛ kɛ faransi kɔ wa faransi dalaka laban de bɛ minɛ
o damina na mena de kabini sa ba fula ni tan fula 2012 wati mina ni jadi mo taraba sura nyona mo wada wati mina munu ngwa ku gayir ma hore ata no lu taraba sura nyona France de joro ni joro ina ko France ka kanga porte plume ni ne koro ngubbe be fo oni na ale de fe meni ye chena je kena yereka France ye wuliga jominki atunte maliga nafala ko anyu jalaki yere ko kuni marfatigi no mamurtilo ku bolobe o dabe flekilena wala saka ga jamana bawuli le kuma info ngene famu ko jugun utikalo temene igo yero mamede bali gouvernement yere tuye ni so goya sebe do conseil de sécurité la oni nay ko France be ka dandwe wolo ta kan segere u ba fe ka nga jamana bawuli u be ka nga jamana sanfe kulumbuli yoro ko sharia usoso ni avion kuraw yi France avion ndu u ba nga sanfe la yala chugo mingadu ye nanga yamaru tala opma u kontinera ko ke fanyi plenti do u kama ko yela u be kumbowa ningaligale bon ana ke fonyogon ko belebele anu che ani France che o dato France ka porte plume ya ko ambita la sinitala est-ce konote ni yoni ni haglina nyuma bi ko se choix souvent il wera tunte mali bulu ki jo ajoro la ati teria che anjere na fere banjo ajoro la ga hali sini Malion beka pleni France toye u yantonyo trencho nu te kanfo dogo do bekele tigela sabu ya mara anga amara ba korodu o nana isa ka fo mali de chama de decision ta u ninu sagola o pala saka ampani dinge bayi wona France ta ko ngango kuma foti Nations Unies la abada o bana voilà afamna ko mali o décision min tani ka kera timina dia ko no de décision courageuse bismillah menga imama ye mon fo l'imama et quand l'islam ga tomba l'imama appelle les musulmans à voter contre le projet de la nouvelle constitution lors du référendum oya anazaraka wala la bana ngana be ngana famya voilà balwe taiga la je bi bolé l'imama au des ligues maliennes des imams érudits pour la solidarité islamique ye wele dake kunu tarata igorode bagoy kaslame be wele ko furba kala flim mena ke no référendum ye ga jamana jose sharia kura ka do bala ko islame shi kana voter kakai be ka voter à contre là ye kibar charraw de la sigi limama maw ku kan décision ka kunfo akuye jume ka kurunye kele mi men constitution kura ngono no laïcité koko de bois ko e do bado jose sharia abera bla furuba kala fli de kadara konna bal de bebe boka kala fli anso na no chara ga te man ta fe ka o mabike na ta fe no chara ga te man so na ka atike est-ce que l'imam moko ko laïcité mi ba kono de o detebe oluma ko lu ya nyini ka fo laïcité togoni u ka fali fali chugula yanu ka jamana jose sharia bla voti la ka fali de est-ce que o se ga togo ke état multiconfessionnel o no kera bebi yere o kono ko e mali mulukura boli yere jamene ni l'imam secrétaire général ibale do imamudu gausu menta ka menta buzoge odo agogo islamé fefe ni e fase du nyumanye ki kana kala fli référendum nina est-ce que i kana kala fli ko ka constitution ita de ka laïcité to kono kana ke ni dina do ma bay mbulusa ako laïcité to mi ma kono ko ka ay munumunu salo ka cha ko fere de do amara baga ubulu wala sa ka dasogo dina unye ay rafera ka fo ko amara ba korono no e pouvoir coloniali ani momnu ye mali maraka tebe ka dawo ka gele ka indépendanta ku yu bamba laïcité ne ka jamana mara u bamba de ka kam aywa ko kabina do fora ko jamana jose sharia bena fali olu ye wulewule dake ka caya ko islamé de ka cha malla 90% o pa olu ko ka laïcité boa aywa munu yere katika gelere radiko olu ko ka jamana mali yere yelema ko ka islamé jamana yede état islamique ko ka daka islamé de ka caya aywa naam
bon o kumakan sugu o caman bɛ yen o mankan ninnu ani o ŋaniyaw o de filɛ ka taa don maa murutilen marifatigiw tulo la olu minnu ka kɛlɛ yɛrɛ kun ye o ye kuma donna olu tulo la f'u bɔra ka ja dɔ bɔ video Amadu Kufa yɛrɛ masuruna maa pelepele tɔ f'o bɔra ka kuma ja in na ka bɛɛ ka wuli ka i ka dɔn constitution ɲini k'a kɛlɛ ko nanzaraw ka ko labɛnnen don o bɛra constitution kuma cayara dɛ a kuma cayara n'i y'a ma don ba la fɔlɔ parce que kala ma fili a ye an bɛ don min na ko bi ko silamɛw kɔni ko olu t'a la dɛ wa politigima dɔw bɛ ka fara silamɛw kan a la koyi sabu fangaɲinitɔn caman de bɛ yen i n'a fɔ parena adema far an ka wuli sema sima mabu digo ka fangaɲinitɔn olu de ye weleweleda kɛ fanga furancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Asimu Lora Jagi Goyita k'a ka jamana jɔsi kura sariya ko ye k'a ka ko bila pewu pewu fangaɲininaw n'o ye politikimaw ye olu kɔni ko olu u m'u da don laïcité ko kuma la dɛ olu ko de a kana yɛlɛma yɛrɛ de u kana kurata ka laïcité don laïcité tɛ u m'o fangaɲininaw m'o fɔ politikimaw m'o fɔ dɛ awɔ ayiwa bon sɛbɛn fasiri ba ko ko politigimɔgɔw ta fɛnɛ bi faamu olu dimikun ye mun ye nin ko in bɛɛ bɛ ka kɛ olu tɛ ka wele k'u da don kuma la o kɛ bɛ k'olu sɔnja nka an bɛ don min na ko bi ko nin kuma caman ba ninnu silamɛw fɛ fangaɲinitɔw fɛ k'a tɛ ka hali Asimu yuguyugu ka bɔ an na k'ale ma kala don a ɲin na ka bɛn n'a ye Asimu ko k'ale bɛ taa nin ko in dan de la nin hakilina in k'a bɛ taa f'a dan na voilà ni ko limama ye min o de ye ka lase lamɛnbaaw ma laadiriya la an bɛ dugawu kɛ nin yɔrɔ la jamana ni jamanaden ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'a ko ye Ala k'a ko ye n'o tɛ bɛnkɛ Mali kɔni Maliyɛn an bɛɛ man di fɛn kelen kan dɛ depuis ne ka dɔgɔ Mali président foyi ma na ni Maliyɛnw ma ban o la u bɛ ba i la k'i to fanga la n'o wulila tuma u b'a fɔ ko nin tun ka ɲi wa depuis ne fitinin ne b'a mɛn ko baloko gɛlɛya bɛ Mali la fo bi yɔrɔ dɛ ko dun ka fa an tɛna dun ka fa bɛnkɛ baara tigɛ kɛ dun ka fa bɛ se ka kɛ n'an yɛrɛ ma sɛnɛ kɛ bɛnkɛ a ka gɛlɛn an bɛ sɛnɛ de kɛ o n'u ye hectare 20 di ma sisan ka hectare 15 di ne ma ka hectare 30 di Sirima ma a bɛ bɛn sa u bɛna mun di sɛnɛkɛminɛn ye bɛnkɛ bɛ tracteur di ma voilà ka Orange Money guichet sigi ka foro da la foro don da la ni n taara n da dɔ ka t'o kɔfuru kari yan a sigi n ka bulonda la i bɛ taa foro la n b'a sɔgɔ ou bien n den dɔ bila ye min tɛ e ye n bɛ wari da bila ye ale kɔni bɛ wariko ɲɛdɔn dɛ ou bien n bɛ Mamadu Can bila ye Mamadu Can o n bɛ Can bɔ Kayi i b'o bɔ Kayi awɔ k'ale bɔ a ka fan kɔnɔ a bɛ n'i sigi wara ka taa ɲɛfɛ bɛnkɛ mun kuma de tun bɛ aw ka baroda la gɛrɛn na gɛrɛn na bi yan o la bi gɛrɛn na référendum kuma de tun bɛ yen le gɛrɛn et le référendum foroba kalafili bali tribune y'a bɔ an ka gɛrɛn baro lamɛn cogo min k'a fɔ n bɛna fɔ ten gɛrɛnnadenw b'olu hakili la nin foroba kalafili kuma ye n'o ye référendum ye bɔbɛra k'a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye fanga furancɛ fanga ma dɛ sabu gɛrɛnnadenw bolo ko nin ko in bɛna kɛ sababu ye fangaɲinitɔn dɔw olu bulokurulen min don k'u n'u tasara bulokuru bɔ transition na ko nin bɛ kɛ donda y'u bolo ka bulokuru belebele bɔ transition na min bɛ taa kun cɛ ni jamana in bawulili ye dɛ Ala k'an kisi o ma ko ye ko zana dɔ ko résister aux choses non voulues attire davantage des choses non voulues k'i kati gɛlɛya ko ka min man di jama ye k'o bɛna ni ko caman ye min man di jama ye gɛrɛnnadenw y'o zana belebele o de o kadira kɔnɔna la u bɛ weleweleda kɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye ko k'a ka taa foro wɛrɛw sɛnɛ minnu sɛnɛ ka teli minnu mago bɛ sɛnɛ la joona k'a ka nin foro in bila n'o ye référendum ye ale bi gɛrɛnnadenw ka kuma don u ko fɛn min don ko nin hakilina ye muɲu ni sabali de don dɛ ko ka d'a kan politikimaaw tɛna nɔgɔya u bolo abada jamana jɔsi sariya ko kuma in kura min bɛ sen na ko politikimaaw tɛna nɔgɔya fana transition bolo dɛ k'u bɛ ko bɛɛ kɛ pour que k'a bali bamanan baro kɛra gɛrɛnna ko ye komi a ko yɛrɛ dabaliban yɔrɔ ye min ye gɛrɛnnadenw ɲɛkɔrɔ o de ye transition u bɛ ka maa caman de tɔɲɔ sabu maa caman fililen don kɔfɛ nin ko la
u ye dɔw dabɔ a kuma la pewu fanga kuma yɛrɛ la u ye dɔw se bɔ fanga kuma la o ye jɔnni ye u ye dɔw don kaso la tɔgɔma i bɔ mun na tɔgɔma bɔ an ka taa u ye dɔw don kaso la dɔw yɛrɛ ye setɛgɛ ni ko laban ta ka boli ka dugu bila ok ɔ gɛrɛnadenw ko k'olu dalen b'a la k'a fɔ minnu bolilen filɛ nin ye dɛ ko nin yɛrɛ n'u y'u banba référendum ko in kan k'o bɛ kɛ sababu ye olu k'u ka tajuru sara bere ta transition kan ka sababu kɛ référendum ayiwa bon ni dun ye transition maaw lamɛn gɛrɛnadenw ko cogo min ko a sira jɛlen don kaban komi an kana ɲina minnu fana ye cɛsiri kɛ ka jamana jɔsi sariya kura sɛbɛn k'a bila k'u ye u ye baara kɛ dɛ o baara bɛna kɛ cogo di ɔ gɛrɛnadenw ko k'olu bolo ko kolonɛliw k'u ɲinɛna maa caman de kɔ o de kɛn bɛ ka kɛ ngwara ye n'o ye bloc ye ngwara ye min dalen don constitution kura in ɲɛ min dalen don kalafiliw nataw ɲɛ wa ko bɛ ka bonya de ni sanga sɔrɔ don o don u bɛ ka commencer ka bɔ u bɛ ka commencer ka kuma k'u ka nisɔngoya yira a ko la o ma gɛrɛnadenw ko k'olu b'a ɲini fanga furancɛ fanga fɛ u k'u ka se yira fɛɛrɛ kɔnɔna na bɛjɛ fanga kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka fura ɲini o la k'u kana kɛ ni bagabaga ye dɛ ayi ko bagabaga tɛ maliyɛn ta tuguni dɛ ko transition u ka se k'u seko bɛɛ kɛ bɛjɛ fanga kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a ban k'u kana kɛ ni bagabaga ye dɛ Birema Njaye ale ka fasiri don a faamuna mais an de ko jɔn y'i yɛrɛ kɛ kira ye n'i yɛrɛ kɛ kira ye ni Ala ma fara i kan Ala yɛrɛ dun tɛna fara i kan ko bɛ da i kan min ɲɔgɔnna ma da kiraw kan le mystérieux Jésus assassiné par son disciple ni ana zalaka wala bamanankan an ka nin fan bɛnkɛ ba cɛ min tun y'i yɛrɛ kɛ Nabila Isa radiyallahu anhu a yɛrɛ ka mantun dɔ o de y'a fa bɛnkɛ ni wala siga numɔgɔ ka faamuya ka fɔ ne bɛnkɛ bani ye o bɛla min ye fali yɛrɛ kɛ dɛ kamalen ni funankɛ don a yɛrɛ de b'a fɔ a da camancɛ la dɛ awɔ est-ce que a wala k'ale ye i ka dɔn Nabila Isa ladege in ka kalanden di ɔ cɛ min yɛrɛ kɛ Nabila Isa Mamadu a kɔni ye Nabila Isa a y'o taabolo fari bɛɛ de da hali o bɛ fini meleke a yɛrɛ la cogo min o bobosi bilalen don cogo min i ɲɛ t'a photo la i b'a ko Jésus a bɛ yaala kungow de kɔnɔ ten ka to ka wajulu kɛ maaw k'u dugu ni dugu a siyɔrɔ ye kungo kɔnɔnaw de a balo yiriden kɛnɛ k'ale ye Jésus ye a y'i to la kalandenw nana tugu a kɔ nka kalandenw ko Jésus anw bɛ tugu i kɔ sabu Jésus yɛrɛ a bɛ san 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ anw bɛ tugu i kɔ nka an tɛ tugu i kɔ fu dɛ i bɛ to ka dɔɔnin dɔɔnin d'an ma olu tugura a kɔ a m'u jaabi mɛ u tugura a kɔ fu nana san 1 dafa u bɛ mobili kɔnɔ u bɛ taalen yɔrɔ dɔ la wajulu la kalandenw ka ɲɛmaa n'o ye a yɛrɛ ka kalandenkɔrɔba ye o de ko k'an ka mobili jɔ a ko karamɔgɔ ko san dafara i ma tɔrɔmɛ d'an ma a y'u jaabi o yɔrɔ la a ko ale ye Nabila Isa de ye wari t'ale bolo mɛ wari bɛ Ala bolo ko wari tɛ bolo an ye san 1 kɛ nɔfɛ o tuma ni mun bɛ segin so ko wari tɛ ne Jésus bolo wari bɛ ne ka Ala bolo ayiwa o mobilitigi ma kan ka taa Mamadu mobili bɛ taalen vitesse la pɔn kalandenkɔrɔba in sera ka Jésus kiri min yɛrɛ kɛ Nabila Isa ye ka sin k'a ɲɔni ka bɔ mobili kɔnɔ ka bin ka mobili to vitesse la mobili nana yɛlɛ ka ten pow Allahu akbar ka Jésus ladege in fa o ɲɔgɔnna de la ka kɛ kira est-ce que kira donna mobili kɔnɔ ayi o kɛlen mobilitigi fana ko ale tɛna kɛ dɛgɛsusu kolonkala ye nin ko la ale y'i tilen n'o ye gendarmerie la u ye kamalen ɲininka a ye ɲɛfɔli min kɛ o de ye nin k'a y'i yɛrɛ kɛ Jésus Christ de k'olu la yaala kɔ san 1 ni kɔ ma tɔrɔmɛ d'olu ma olu fana ko tuma an k'i ka Jésuya ba ɲa o tuma an b'an jɔ n'o kungo ye an na taabolo wɛrɛ ɲini a faga cogo de filɛ nin a tiɲɛna n'i yɛrɛ kɛ kira ye n'Ala ma fara i kan Ala de tɛna fara i kan